أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالما وانبو فوكا ولنماندو أم الله سبحانه وتعالى دلي علي بنغيا سبب مساي كسيني فانا نغيا يا ربي على كسيني تا نغيا زون تغلين كوفاني دو منون كي على كامناني فيلي منون بانا أم الله سبحانه وتعالى دلي على كفيني نون با على كو كتيبا بنيكو صلي على محمد وآله أو بسم الله وكنكونو نودي حديث الإفطار. أم كلو منا amba do kalu badu no e sungalo kalwe amago be blasirali chamana amago be alabatu chamana amago be nyumanke chamana nga kelewon kili atenye ni chesiriko wafana aslamu taala de tuma wati ka nyogon hakli lajiki o konnana bi kene kono hakli lajiki mi nan yo soroko o labe ko lasi awma anga nyema dawfe nafam be suna anafa folo ودي الصيام خير سبيل لتحقيق التقوى ولا نفا فلو سون يري ليا تكالاجي نفام be suna sunye herasra mi nabe alanya sraya re cientigiya jombul sunye sra mi nabi alayhi salatu tiya joyera bolo kada kali ala ka kuma ala ko na ala ko ya ayu allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun ala ko ne alay sun wajibiya aw limana jonka ina fo nya wajibiya ma to tebona ka chokam na ko munga ma nya wajibiya ko wala si na usuna aka sera sira alaji sunye sira de ka jonde me alayhi salatu parce que ni be sokono gisma be dumini be i negela ko do be mais iben beto yi machine ya ci la parce que ala be o ba ko sun na fa belebele ba mi bala folo o de abe jon ere de me ka se ka sira ala ere ji aflana jom mi tugola asiyam sababu farhatul muslimi fi dunya wal akhirah sun na flana o de sun ke sababu ka ni so jadi islam ma jeni la harabela jilela mogo ni be suna kadam ne fajiri jile ko fe fajiri kena ci wati kata de sundige ma ibaye ka fo minogo bila kongo bila na folo ko 16h mana se no 17h sundige be ka sunya ibaye ni soja do be do ika o kadile ni be suna ni sundige suryana mogo be suna iba so be ni soja ka fo ko sundige suryana o ya ni soja folo jena ya folo wa fona ni soja fala mi bala fona domina ibni makume nyoya domina ibna imakume no Allah taala o do fona ibni soja sabla ala bi hereki ka bonyaki amay ala ya rabbi ala ko no ambela jeli kuna fa sabana jumay asiyamu kafaratun lizunub mugamu ni suna Allah taala ka sunga ke jogula jurmu be ila ko sunga sabe ka be yafa jurmu de ba adama se janema kono ko sunje sababu ka adama de yere deme o kuma ki jurumu bela jere yafa o bayra sunye fambay ame ala fa ya rabbi ala ka no bela jere ananina ana labo o jumay sun asiyamu sabilun ila aljannati wa sababun min asbabi dukhuliha ko sunye sirade sirami metani adama de aljina konnana ni kelembabo parce que nyana maya manaba kuna jaay jumay ka do aljina kono na mbola jina kono ya ni mam ya aljina soro illa fi ala o kuma ko sunu ja sababu ka adama desi aljina kono wa ikad do ni sababu fana se ka boala muna parce que habib la ibsira alaji ni mo sirna alani ala ye fa haramuya ibi yorma jina bela ni sirna alani ala ye fa wajibiya anka ibi chesira bela do ba ila ka sun mo yijado suna aka chala aka sababu kibla aljina siraka wa ke sabiyo fona foki do aljina kono amman karamo foka awalin mondo am Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kasra wala balmaw la del kamunun kera
hakila an bɛɛ lajɛlen ye a mɛn a ka kan sunkalo an ka a kunbɛn ni nisɔndiya ye ni farifoni ye ka tila k'a kunbɛn k'a da la k'a fɔ ko an bɛ ala ka hinɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ alakira b'a fɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam cogo min ko man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min zambi alakira b'a fɔ an ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko ni maa min ye sunkalo kalo jɔ ni limaniya ye ni maa min ye sunkalo kalo jɔ k'a jigi da kan k'a fɔ ko a bɛ baraji sɔrɔ k'a jigi da kan k'a fɔ k'a bɛ gɛrɛ ala la ka tila ka kalo in kunbɛn ni ala ɲɛsiran ye ko ala bɛ yafa o tigilamɔgɔ ka jurumu bɛɛ lajɛlen ma ni ye hadisa ye hadisa min ni a bɛ fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ nka hadisa in laɲini ye mun ye a laɲini tɛ k'a fɔ ko kuma min fɔra dɔrɔn k'an k'a minɛ ko nin bɛ kɛ a laɲini t'o ye a laɲini ye mun ye min bɛ sunkalo kɔnɔ e ka se k'a dɔn a fɔra cogo min na ni e y'a kɛ ten ala kira ko ten ko ala bɛ o kɛ o mɔgɔ masina ye o la an bɛ ala deli ala ka o kɛ an yɛrɛ kun ye o la an balimaw an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo la an ka hakili to ɲɔgɔn na an karamɔgɔ a seyidi sheikh usman madan hayidara n'an y'a lamɛn n'an ma ɲinɛ a ka kɔrɔfɔw la a ma deli k'i da de ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn minɛ ani silamɛw ka kelenya a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen dilen bɛ nin de ma o la ni silamɛw y'o faamu ka baara kɛ n'o ye o hɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka segin silamɛw de ma kɛrɛnkɛrɛnya la an filɛ nin kalo min kɔnɔna na nin kalo in ye kalo ye min musakaw ka bon kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na wa kalo don fana min kow bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ sumaw bɛ gɛlɛya feerefɛn bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya o la ni maa min gɛlɛya kɔnɔna na ale sɔnna ka hinɛ fantanw na a ka ca ala fɛ ala bɛ nin yɔrɔ d'a ma min ka bon kosɛbɛ o la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka ala deli ala ka sigiyɔrɔ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh